Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ye sariya gɛlɛn dɔ ta Ukraine marayɔrɔ Donetsk, Luhansk, Kherson ani Zaporizhia, Moscow kɛlen ka yɔrɔ minnu minɛ. Mɔgɔw ka munumunu doni ni bɔli ko la. Ukraine jamana ka télé ye mɔgɔ dɔw labɔ minnu faralen ni ɲɔgɔn kan u ka ba dɔ kɛrɛfɛla la yasa u ka se ka taga Dnipro, Kherson o fanfɛla la. Ukraine ye Rusi lakaw jalaki ko u bɛ kan ka propagandi kɛ Kherson koɲa la. Elnaz, Rekabi, Azi, olu ka kulukan yɛlɛ o sebaya sɔrɔ Corée du Sud la ka sɔrɔ a kunnabili kun t'a la sera Teheran ni a kunbɛra ye kosɛbɛ ko ale ka nin waleya in ko a ma daba kama fiyewu. Myanmar a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 8 minnu fagara mɔgɔ 13 olu jogira arabadon u ka fodon dɔ ani marifa dɔ o cilen kasobonba belebeleba la. Corée du Nord ye u ka sanfɛ gɛlɛn dɔ ci tuguni. Corée du Nord u ka saradasiw ko u ka nin waleya in ye jaabili ye ka ɲɛsin Corée worodugu yanfan ma.